Seli fana tɛmɛnen kɔfɛ an ye kibaruya sɔrɔ kibaruya mun ni bɔlɔlɔ sira fɛ a carila yɔrɔ caman kibaruya minnu fana n'an y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini ka se ka an bolo da a kibaruya ale kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye sɔgɔmada in na fana min ye kunnafoni di gafew caman ye u bɔra ni kibaruya in ye kibaruya bɛ tali kɛ mun na an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Musa Mara ye k'ale de kun welelen do kunungo brigade d'investigation judiciaire la n'an b'a fɔ ma ko BJ Bamakokurakaw fɛ yen premier ministre kɔrɔ kɔni a lamɛnna kunungo n'o ye juillet kalo a tile 15 ye brigade d'investigation judiciaire mɔgɔ fɛ BJ laɲini kɛra sa ka bɔ procureur ale yɔrɔ n'o ye sigida 4nan procureur ye Amidu Idrissa Touré ne bɛ la dɔn ko Touré ale de kɔni ye a yira sa ko BJ maw k'u ka Musa Mara wele k'a lamɛn keba mun de fɔlen no sa nin ko in hukumu kɔnɔna na premier ministre min a ye premier ministre kɛ Ibrahim Boubacar Keita tile la n'o ye Musa Mara ye parti yɛlɛma n'o cira ka bɔ yen o président d'honneur fana tun do a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo min ye audition ye a yɛrɛ ye kuma ninnu bɛɛ lajɛlen a y'a bila a ka bɔlɔlɔ sira fɛ a ko ale Musa Mara ko kunu ko a welela sa ko ka taa a lamɛn min ye a wele kun ye a kun t'o dɔn nka sele kɛnɛ kan ɲininkali caman kɛra la brigade d'investigation mɔgɔw fɛ a ko fana ko ale ɲuman segira ka taa ka so a yɛrɛ o sɛbɛn a ka bɔlɔlɔ sira kan Musa Mara ko min ye baara ye k'a bɛ to senna bi ko ale kan ka lamɛn tuguni bisi mɔgɔw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 waati a yɛrɛ o sɛbɛn keba a ka bɔlɔlɔ sira kan sigilen ka taa ka so kunungo min ye sariyatigiw ye keba nin waati in na olu ma fɛn ɲɛfɔ maa ɲɛna ka bɔ k'a fɔ ko nin ko in de bɛ senna u m'o fɔ nka ɲininiw ni ko senfɛ an ye min mɛn o ye k'a fɔ Musa Mara tun ye sɛbɛn dɔ de kɛ n'o ye k'o bila bɔlɔlɔ sira fɛ sa juin kalo tile 2 ale y'o kɛ a fɔ min ma sa ko X n'o ye Twitter kɔrɔ ye kuma in kɔnɔna keba Musa Mara y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu minɛnen n'u bɛ kaso la nin waati in na i n'a fɔ Adama Ben Jara n'an b'a wele ko Ben le cerveau madame Urukia Dumbuya n'u b'a wele ko madame Vichère Issa Kaujim Clément Damele Imam Banjugu Traoré ale ni Mohamed Yusuf Bachili n'an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Rasbach k'ale taar'i ɲɛda ninnu kan wa min y'u ka denbayaw ye fana a n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama baabu in kɔnɔna na fana Musa Mara y'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen minnu filɛ nin ye ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ka ɲɛsin u ka denbayaw fana ma a ka kuma kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a fɔ k'ale ka wulikajɔ kɛkun ye min ye maa ninnu u dusukun laminen ka to u kana jigitigɛ sɔrɔ a ye o sɛbɛn a ka bɔlɔlɔ sira ka keba bɛɛ lajɛlen ye o ye mɛ min ye Musa Mara ka bɔlɔlɔ sira kuma in kɔnɔna na keba maaw bɛ k'a fɔ ko min bɛ se ka kɛ a ɲininkali kun ye o ye k'a yira sa k'a fɔ a y'a sɛbɛn ko a mɛnna o a janyana o min ye su mana bɔ yen dugu de bɛ jɛ min ye tiɲɛ ye k'o bɛ jɛya bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛna u wulikajɔ kɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na yaasa min ye waleya min bɛ ka laɲini o bɛ se ka lasɔrɔ cogo di maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin tɛmɛyɔrɔ min filɛ nin ye k'a wele kun bɛ se ka kɛ o ye kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamakɔ procureur ba ye n'o ye Balobo ye ko ale de kɔni ye laɲini kɛ sigida 4nan procureur fɛ k'o bɛ se cogo min na ka laɲini kɛ ka taa tɛmɛ BJ fɛ k'a lamɛn kibaru kɔrɔ sa k'a fɔ ko min ye Musa Mara ye n'a lamɛnna bi ni lamɛnniw banna pewu a bɛ segin sa ka na Touré fɛ yen sabula an bɛna ɲɛfɔli dɔ kɛ mɔgɔw ka se k'o faamuya keba fɔlɔ an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna ni minisiri ye ko kɛ premier ministre ye ko kɛ ou bien ministre kɔrɔ ye ko kɛ baara min tun kalifalen la o hukumu kɔnɔna na n'o sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ ni dunko juguya don walima ni fɛn wɛrɛ don keba diyagoya don a minisiri ale bɛ taa lamɛn cour suprême mɔgɔw de fɛ nka an ye min fɔ aw ɲɛna ka mɛn ni maaw bɛ se k'o faamuya o ye k'a fɔ maaninfin kelen ni pe i mana waleya o waleya kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ keba a bɛ f'o ma ko cybercriminalité i ka jɔyɔrɔ tɛ lajɛ i ye i ka waleya min kɛ o tɛ lajɛ i ye fosi tɛ lajɛ i ye i ye min kɛ a bɛ se ka kɛ keba e ye ko dɔ fɔ ne ma i ye ko dɔ kɛ ne na
ama benema ne wulila ne taara se procureur fe mba ɲini aka maaw fɛ ngo a karisa ye nin kɛ na y'a wele k'a ɲininka o la u b'i wele k'i ɲininka i ka daliyaw ye mun ye n'u tilar'o la u bɛ taa n'i ye procureur fe ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw tilar'i la u bɛ taa n'i ye procureur fe procureur mana tila i la ni ale kan ka i mara a nagakɔrɔ a b'a fɔ k'a b'i mara n'a y'a ja fana a b'a fɔ ko ayi i bila ka taa so nka i ka kiiri dɔ ye nin ye nka i ni maa min bɛ ɲɔgɔn na keba n'aw ye fɔ ka bɛn kɛ ka sɔn ka bɛn fɛn kan a bɛ se ka min lawaleya yafa hukumu kɔnɔna na procureur b'o fana ɲini n'o sɔrɔla ale ka ko bɛ bin ka bɔ a la nka min ye Musa Mara ta ye laɲini bɔra procureur ba yɛrɛ de yɔrɔ o de y'a yira sa k'a fɔ ko a ka lamɛn o la sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na min ye brigade maaw ye keba olu bɛ se k'a bila ka taa so nka an bɛ min fɔ mɔgɔw ye u k'o faamuya cybercriminalité de la n ye faama kɔrɔ ye n ye faama kɔrɔ ye t'o la n'ale waleya sera k'i to yɔrɔ min ale sariya bɛ boli i kan i ka jɔyɔrɔ n'i ka foyi tɛ lajɛ sabula sariya in o de la maître Cheikh Umaru Konare y'a yira k'a fɔ ko sariya min don k'a bɛ dan sigi mɔgɔw ka hakɛw la a bɛ dan sigi mɔgɔw ka kow ɲɛfɔcogo la an bɛ ka nin ɲɛfɔ pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya parce que Musa Mara ka waleya kɛlen caman y'an ɲininka ko premier ministre kɔrɔ don o ye tiɲɛ ye ni an bɛ se ka misali di aw ma président ATT ka avion sanni ko in hukumu kɔ IBK ka avion sanni ko hukumu kɔnɔna keba bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli min sigira sen kan cour suprême o de ye premier ministre wele bɛɛ hakili b'a la yan k'a fɔ ko u ye Bube wele Bube yɛrɛ welela ka mɛn fɛn ye ministre fɛn fɛn tɛmɛna olu de y'a sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɛ nka min ye cybercriminalité ye keba o tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen de sigilen don nka nin waati laban in fana na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko mai kalo tɛmɛnen kɔnɔna na balakacu dɔ nana kɛ an ka jamana kɔnɔ o senfɛ procureur n'o ye procureur général ye Bamakɔ cour d'appel procureur général ale ye sɛbɛn bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye procureur tɔw ye k'u k'u hakili to jamana ni dugu basigili hukumu kɔnɔna na yaasa baara minnu bɛ u bɛ se ka kɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ keba procureur ba ale bɛ se ka yamaruya di ale bɛ se ka laɲini kɛ ka procureur tɔw k'olu bila baara la sabula u ka ɲɛmɔgɔ de ye ale ye sariya sira fɛ an bɛ nin bɛɛ fɔ pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ kow kɛcogo la nka sariya dɔnnaw n'Ala sɔnna ma an bɛna na Musa Gino ninnu wele u kana na ɲɛfɔli k'a ɲɛna pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya parce que kunun sɔrɔ ɲininkali cayara kosɛbɛ ko Musa Mara ye premier ministre kɔrɔ ye ko munna a welela nin na keba cybercriminalité waleyaw la i yɛrɛ ye min kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ dɛ i bɛ ta o de la i ka mɔgɔbaya tɛ lajɛ i ka mɔgɔninya tɛ lajɛ i jɔyɔrɔ tɛ lajɛ ale baara kɛcogo ye o de ye sariya in yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔba ye nka ni o bɛɛ n'a ta ni maa tura ɲɔgɔn na n'aw sera procureur fɛ yen n'aw ye fɔ ka bɛn kɛ a ye yafa deli ɲɔgɔn fɛ aw bɛnn'a kan procureur ta bɛ dɔgɔya ko la maa min ye na plainte don n'a yɛrɛ tira a banna nka nin ta in na maa ma plainte don keba min ye procureur général ba yɛrɛ ye ale de ye laɲini kɛ k'a ka procureur kelen bila baara la n'o ye procureur Ture ye o ka se ka nin baara in kɛ n'Ala sɔnna a ma Musa Mara bɛ taa bi 10 heures a bɛ taa lamɛn n'a ka lamɛnli banna pewu keba a bɛ taa u bɛ PV a ye kuma minnu fɔ u b'o d'a kan ka taa n'a ye procureur Ture ale fɛ yen procureur Ture fana bɛ tila tuguni ka segin k'a lamɛn tuguni i ɲininkara bisi la i ko ta ale fana b'a ka ɲininkaliw kɛ n'ale ka ɲininkaliw y'ale danganiya k'ale bila yɔrɔ min keba ale fana b'a fɔ ko bɔn ko a bɛ kɛ tan maintenant n'ale fana ko a b'a mara a bolokɔrɔ a b'a mara bolokɔrɔ cogo min na a b'o fana ɲɛfɔ waliya min kan ka kɛ walima n'a b'a to yen a ka taa so walima ni fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la procureur de bɛ se k'o fɔ bi tile ale kɔnɔna na mɔgɔ ka se k'o faamuya nka ni a kan ka kiiri kɛ fana a bɛ kiiri don fana fɔ a b'a fɔ ko a b'a kɛ tan n'a b'a mara walima n'a b'a bila ka taa ka so k'a fɔ ko kiiri don ye nin ye a ka na wa o la keba ni kiiri sigira procureur fana bɛ kɛ fan de ye sisan ale tɛ kɛ kiiritigɛla ye dɛ kiiritigɛla bɛ yen commune 4 kɔnɔna na n tɛ tɔgɔ de f'i ɲɛna ko n'i taara tribunal la aw bɛ giri procureur nka président ni tribunal bɛ yen donc n'a kɛra kiiri ye procureur ko a ye nɔminɛli kɛ kun min na ale fana bɛna n'o daluyaw de k'o yira k'a fɔ n ye karisa nɔ minɛ nin na ni procureur nana n'o daluya ye e min nɔ minɛlen n'o keba e fana n'i ka solandonbagaw i ka avocat walima i yɛrɛ i fana bɛna n'i ka daluyaw ye i ni procureur de bɛ kari ɲɔgɔn na kiiri sigilen don ka aw fila lamɛn
nga procureur te kiri tigɛ nga procureur bɛ laɲiniw de kɛ kiri fɛ i n'a fɔ e yɛrɛ bɛ se ka laɲini kɛ kiri fɛ cogo min na aw fila de bɛ lamɛn pour que ka se k'a fɔ ka jo ni jalaki dɔ monsieur le procureur i tun ye nin fɔ nka o tɛ tiɲɛ ye dɛ nin tɛ se ka tɛmɛ sariya ko ta o ye kiri c'est pour que an b'a f'i ɲɛna n ko kiriso donda kelen don nka bɔda caman bɛ yen dɛ sɔgɔmada in na an bɛ ka nin ɲɛfɔ pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ parce que ɲininkali caman kɛra an na ko in hukumu kɔnɔna na an ka se k'an ka maaw olu bilasira an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na